An balimaw ani ɲakuma bi kibara m'an bolo ka da kulo kan o de ye Sumeyila Sise ni ale URD ɲɛmɔgɔ ye ale ni fanga sinamatɔnw ka jɛkuluba ɲɛmɔgɔ ale kɔni bɔra kunu arabadon k'a yira k'a fɔ ko Kosinga mairie ni o bɛ Yelimani fɛ Kaye mara la ko bingalikɛ wale dɔw kɔni ɲɛsila o ma tarata don. Kosinga mairie kɔni ni ale bɛ fanga sinamatɔnw fɛ ale kɔni ka ni bingalikɛ wale ninnu sababuya la Sumeyila Sise ale kɔni ye ministriw ka ɲɛmɔgɔ wele ni o ye premier ministre ye ka waleya ninnu kɔni ɲɛfɔ o ɲɛna. Premier ministre ko o la ko ale kɔni bɛna lakana ministre wele Sumeyila Sise ka fɔ la. Kosinga mairie ale kɔni ye a ka dugu bila ale kɔni bɛ Yelimani ka wagatinin kɛ yen nɔ fɔlɔ sɔni kow ka dalabɛn sabula nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye bingalikɛ walew bɛ ɲɛsin a ma. Sumeyila Sise kɔni ka fɔ la ko n'i y'a ye hali bi jamana ɲɛmɔgɔw u tɛ ka nin ko in ta ka kɛ u kunnadonni ye kosɛbɛ ko ka d'a kan ko Kosinga mairie kɔni ale ye fanga sinamatɔn ka mɔgɔ dɔ ye. Kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye pharmacie populaire du Mali ni ale ye an ka fura dilan soba ye ale kɔni baarakɛlaw bɛ ka baarabila dɔ boloda kalo kura tile 9 ni o ye mai kalo tile 9 ye sabula olu kɔni ka baaraw tɛ ka k'a kɛcogo la a bɛ wagati jan bɔ dekun b'olu kan dekun minnu bɛ dankari baara kɛko ɲuman na ale ni olu ka hakɛw sabatilen tɛ olu kɔni ko ni olu ka laɲiniw bɛɛ ma se ka sabati kɔni olu bɛ taa ni baarabila in kɛ kɔni o baarakɛla ninnu kɔni ka fɔ la olu ka bila u ka hakɛw kɔnɔ ale ni waleya minnu bɛ na ni baara kɛko ɲuman ye olu bɛɛ ka sabati i n'a fɔ ɲɔgɔnyew bɛ kɛ n'an ko a ma ko réunion wagati ni wagati o ka se ka kɛ tuma bɛɛ ale ni u ka dotation bɛɛ ka se ka ɲɛnɛbɔ fɛnɛ an balimaw ni kibaruya de tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la.